سورة البقرة آية كمان بشكل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye juma donye hijriya bakilani kemenani ani binani ani nani sungalo muga ani sabana miladi nasarau ka jate ba fulani muga ni saba sankalo nani bisunye otani nani nai ambe dauda bugu masjid raja wambo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أهل لكم ليلة الشيام الرفث إلى نسائكم إلى آخر الآية. آية من كلنا نيفي درسو تمنى أنجوراني آية دي كونو التوسيري اللبين توسيري مسكا كي أنيما أنكوني على درسو ريرانا أمبي أكاد توسيري تو دفا وقت ينصر يرجما آيينا وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. أما شكا توسير نيما وقت قصو من فلنيني أباها تعالى لأكل والشرب ما تقدم من إباحة الجماع في أي الليل ساء الصائم إلى أن يتبين ضياء صباح من سواد الليل. نهاية من فلنية ألا يالا دغا سنبغي أو أكمي أكدمونيك أكمي أني موسو كفو نغنيا من تمنا أكاكا موسو كفو نغنيا فوقتا sogoma jema katobo sufela fimala hatta yatabayyana lakum qaytul aswad min al-qayti al-aswad qaytul abyad min al-qayti al-aswad min al-fajr. akambe sogoma jema dena kabo su dibila وأبر عن ذلك بالخيط الأبيض من الخيط الأسود. سوما جيما أني سوفيما ألا يولود فوني كغاري جيما نغاري فيما. ورفع اللبس بقوله من الفجر. منجي نخم بي بومغوكا كغاري جيما من دونين دو غاري فيما من دونين دو وكوتي ni alakum min al-fajr. na ko mana la nyini ye fajiri jemande kabo sufi mala kama ja fil hadith kuma nana hadith ala shugumi an sahal ibn sadi qala unjilat. sahal ibn sadi ko aya jigina wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad wa lam yanzil min al-fajr. kunni aya ajigi konfolo yoro min jigina folo aye dumuni ke akami
fo gari jema ni gari fiman ka bo nyogona fajiri tumma jigi ka faraka wa kana rijalu ija aradu sawman arabata ahaduhum fi rijlayhi alqaytu li abyadan wa alqaytu li aswadan فلا يزال يأكل حتى يتبين له وريتهما فأنزل الله بعض من الفجر فعلموا أن ما يعني الليل والنهار تمام من آيات جينا سني فجر ما جيجي كفراكا غاري جيماني غاري فيمان كومين فورا سيبون مغو دو تنكرا تشو دو تنكرا وبي غاري فلا وبو سيريسيان فلا لا وبي غاري جيمان سيريسيان دولا وبي غاري فيمان سيريسيان دولا فجرين وبيتو كدوموني كي كامي فو وقتي من نو يه غاري جيما ني فيما بو نيغونا يلي بورا ويه فيما ني جيما بو نيغونا وبو يرمنا ويو يرمنا تمامي وكيرا الا يا جيغي كفرك من الفجر او جيغنا كفرك ولا ويادو او جا الا كامبي ewasuni tiledema jema konni fima komi furaja ala kante gari jema ni gari fima ma ala kambe suni tiledema wani adibun hatim anana adibun hatim bulu qala lamma nazalat hadhihi alayatu adibun hatim ko tumamini aya jigina wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakum alqaytu alabyadu min alqayti alaswadi amadati ila iqalaini ahaduhuma aswadu wal akharu abyadu adibun hatim ko tumamini aya jigina ko aleye garam ibe nyame shirini garaminye ko aleyo fula deta do ye jemaye do ye fimaye fajalituhuma tahta wisadati ko aleyo do aka kunkuro don nakoro qala adiu ko fajalitu anzuru ilayhima ko ale mawuli abeto kulaje falamma tabayyana lil abu yadu min al aswad amsaktu ko ale bato kulaje beto kulaje ko tumami ale ye gara jema ni fima mbo nyona wakati mi dale ya yire mina kabo dumunima ani mini falamma asbahtu ako tumami dugu jera alela qadawtu ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ale sorlakana chidemma fa akhbartuhu billazi sana'atu nyemmin ke nyechiden kibariya nayi fa qala chiden ko inna wisadaka la aridu akoy eka ewa kunkoro dona akabode eka kunkoro dona kabode innama zalika bayadun nahari min sawadil layl ala kambe minna aya kono woyede tile jema kabo sufi manna la nyine yode ako su ewa su ani ewa tile o sera kado eka kunkoro dona koro akwai ka kunkuru don nafirin da wala de ayen famu chogo mi wote koyi ala kambe sun ani tiledema wa mana qawlihi inna wisadaka la aridu ay in kana la yasaw al qaytayn al qayta li aswada wa li abyada al muradain min hajil ayati tahtaha cirin la nyine mu yana koy ka kunkuru don nakabo parce que ewa gari jema min fule ka fo aya inani gari fima no sera ka do ale ka kunkoro do nakoro o ferelendo de su ani tile su jema ni tile fima su tile jema ni su fima nulu de sera ka do ale ka kunkoro do nakoro o ferelendo de fa inna ma huma bayadun nahari wa sawadul layli nunu fura o yede tile jema de ani su fima فيقتدي أن يكون بأرض المشرق والمغرب donc lilla nyine munye mana tile bonyoro ani tile binyoro jemani fima munumbuda ambon mambe fayda juman soro ni hadisa la adibun hatimi ka hadisa min fulani mogomi ni eye juru fima gara fima do ka kunkoro do nakoro e ba ke kullaje su dibila ika so dibi kono o wato ya soro lampante wulu fe fana kurante bo so dibi kono ni ebe nunun bo nyogo na yoromi o dugu jera wa dugu maje dugu jera aw adibun hatimi tumboke
fotuma mi dugu be jala de ya yire kono na fili atara nya fo ciden ko sugute ko me cide ma nya mariya summunun temena bolo nin jowla ko kusara amanya mara ko kusara donc delu ke baw ye delata ninde la ni mo katawura fajiri kola e kam mantoro de yi jamfa e be e jatela salatu mabo fajiri kene machi e mina ye dumune ke o ko fede ina na do ja ne mini min kene dumune min ka yasoro fajiri kene chira ne kataw de fendika adon sara litika kire ma adinya mariya ko kan nin don sara wa fi ibahati taala jawaz al akli la turul li fadri dalilu ala istihbab as-suhur bun kasiru ko ni ala ya la daga nye ko anka dumuni ke fokata fajiri keneci ko ni nye dalula kairana anka akanunendo anka sugurudu ye sugurudu ni uya istimbatu ni aya kono ni nyaira kanunendo anka sugurudu li'annahum min babin uruqsat wala aqdhu bima bihi wala aqdhu biha mahbub parce que ni mo ni be suka sugurudu ye ala kan no yamina ani ye komina komin kanunendo ولهذا وردت السنة ثابتة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحث على السحور نيند قصو سنة ثبت لو ني حديثا ثبت لو نانا كيدم برو كلا سو كوانكا سغريدو وفي صحيحين أن أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا نبغاري مسلم كونو على كيدم كلا كتنونا كسبكا أكو تسحروا فإن في سحور بركة كيدم كاي سغريدو akado barika be suguri dola anana sahih muslim kono ani amr ibn as radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fasla ma bayna siyamina wa siyami ahli alkitab akilatu sahari kiden ko an silamau faran fansiyam mimbe annin kasu ani kitabe dunko kasu ni nyogonje o yesuguri dure silamau be suguru dunu be su kitabe dunko te sugurudu faran fansiam mimbe silamo ka sunni kitabe dunko sunni nyogon je we sugurudu wala o qawluhu ta'ala ko fi alako summa timmu siyama ila al-layl ni hada made ala ko ikammi ka dumunike iki kamuso ka fo nyogonya fo kata fajiri keneci ni fajiri keneci ra sisa iyire mina ka bo dumunima iyire mina ka bo minima iyire mina ka bo kamuso ka fo nyogonya ma kata wakati juma summa timmu siyama ila al-layl o ko fi akata sunda fakata sufelama yaqtadi al-iftara inda qurubi shams nin fana ba yiranna an kan sun tige nitile binna hukuman sarayya nitile binna duran kan sun tige o yeslamiya sariya ka kiride kama ja fi sahihain ani amirul mu'minina umara ibn khattab radiyallahu anhu komi na bukhari muslimun mu'minun nyema umar ibn khattab ka hadisado ala ka je ka bama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam umar ibn khattab ko wala ka ciden wala ka tanuna kishibaka ija aqbala al-laylu min hahuna wa dibara an-naharu min hahuna wa gharabati shams faqad aftara as-sa'im ni hadisa jandiro afora tama do de sembe ciden ni sebo tumbe tama sira de kausunto tuma mi suntige wakati sera ciden ko cedo ma ako ijigi ika anka dumuni labbe suntige fo ijigi amban suntige ni dumuni mi yeka labbe a ce ko ciden ma ko ante ta doni tile balade ciden ko akoy jigi ay kanka dumuni labbe amban sun tige minna ce ko cide mante ta doni tile balade tasiya sabana ciden ko jigi yi kanka sun tige fel labbe ikado ciden ko sallallahu alaihi ija aqbala laylu min hahuna ni sufela ya nyesi tile boyrola wadibara naharu min hahuna tile fela ya akodi tile bima wa gharabati samsu tile binna fagari aftara saimu sumbaga ika suntige kana fo kebe dibi doni makono de
parce que ni seba jate la tile binna ciden ko aka jigin ka suntige fe on labbe wakati mo yasoro tile binna me cey mbolo tile binne fambe jelendo hari bitile binna le nyana fo dibide ka do doni ciden ko ay akoni tile koni binna doro ate dilo ko fo dibide ka do doni ni tile koni binna doro sumba ka suntige wala anko ciden ka hadisa de be qur'ana tafsirane ni aya doni ke bagaw bolo ni aya min fule ninye ko ila layli ciden yere ya korofo munye aya tafsiri munna tile bini ni tile bina doro suntige sahla ibn sa'di radiyallahu anhu ka hadisa nana qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ka ciden qala ka tamna kisibaka la yajalu an-nasu bi ghairi ma ajjalu li fitra ko mo te uli ube herala nube suntige teleya ni nyagirana jani tile binna dro munum be teleya ko ka suntige hera dero ni mo mi be suntige ya garu ya foddi be kado iyere kumanti ya herala nunun ka fam balum munan ni nunun na nyogona nan nanu la tawsiri la ube hadisa munun fo ambo fo aka jantu la de ambe jamana min kono ambe jiyan laba minna silama kalandew silama kalamo silama nama ka kitabu sege qur'ana ni sunna ko nyedo hakilna jugu chama ne bake kado silama cela hakilna jugu chama na ya soraye qur'ana tawsiri salafu salihu ka tawsiri chogola ko famu cide nyere ya aya munun tawsirin hadisa munun ko famu nyagambi kilat ka chama ben o kan nyagambi atata ewa hari jamana in kono ni sungalo donne jama kulu do tumulila ko ni tile binna ikani suntige de ko ika bira fo militi tani duru ube militi muga tile binnen ko fe iki ka suntige o tunyere la ereje soso ka kanin chari kosobe anyinin kalim muso yenne nyene ka parce que muso chaman fule ni ko ala kote ni ko ciden kote ye qur'ana yirela hera bula ube hera fe ni qur'ana yirelo la doro ube qur'ana ko foire ni silama doni ke baga nyuma nama qur'ana nyanyene ka kordo ka nyanyene ka hadisa do ko nyanyene salafu ni sebo yo famu chogomi ube mo chaman de fili jamana en kono muso yenne wole awa ko do fule ka fode ko ni tile binaw kanu ka suntige ku ka bila militi muga ko ye mun kuma sugu fana mbebu min kalama jaga video yere debe ubake ka chari uye video nchima fo utigibe qur'ana de tafana kaira jamala ko ni tile binna mugo min ba ka suntige qur'ana de ba an nu tigi bonyogona qur'ana fule qur'ana ko de summa timu siyama ila lela ko sufela de qur'ana ma fo ko ni tile binna ki suntiga ko sufela ki ka suntige balmo ni karamogo aw ma tawsiri nunun famu sarafu yu tawsiri chogomi ka yu tawsiri chogomi namu tawsiri chogo famu ciden ka de sawla ni nyagami min fulen nunye aw be ni mbolo mbo kalambaga abo se ko la famu chogo ate se ko la famu fo kalande ka ke anka karamogo nyuma wi ayaw keminya ko nyedore nyome doronya araduke kuma yinka ngo kuma min fule ka fo fili do fana et puis an ka do hakilna jugu be agira jugu be aka ewa kalanke mugo munun kalana mutamakkinu akira done ke bagay o hakilna jugu fana mugo kanku kala fana hakilna jugu be ni sarafu ya kele bida mola akelen kele hakilna be jamana ko sisa hakilna min fule ninye shiyaude ka hakilna do ka fo ni tile binay kanika suntige ika bila militi tani duru militi muga abe shiyaude bono shiyaude ka hakilina do parce que shiyawu fana fule silama manton to nu tara fami ulu fana betu damana fa me munya to nu tese ka mugo soro silama manton mu ulu ka sosoli jate sosoliye parce que utu jate mugoye utu jate kalambagawiye utu jate dina nyumantiguye uka sosolite foi tora silama mantoma parce que utu jate sino siya u de benninka ko sufela donc kiden ka hadisa be aradukuka
ciden kun ni sufela min fule ni nye tile binni de ko ka dibi do tede ni tile binna doro isun tige kele afulana uluka aya famu chogo fanada ko ala ko sufela ala ma sufela fuyeda ko ilade ama fo fil layli ala ma ko ye sun tige sufela kono de akwa ye sun tige kata sufela de ma ama fo akono koy ako kata amade kata ma fana sufela be damina ni tile binna de donc tile binni de do ninka famu ko min tumbu golo kataw abe shawu de bolo kataw do ciden ka tafsirite seba ka tafsirite tabina utaka tabina utaka ani qur'ana te nyugonta ila layli min fulen ni nye tile binni de do donc naye kuma wore min me yoro wore ewa fo dibi ka do ube miniti tani duru tile binne ko ube miniti muga kuma sahalente de siya hakilina de do kataw kuma filibantiya kuma jahili kuma sahalente ni la layli mun fulen ni nyoye tile binni de balmo minye fajiri kene chili fajiri kene ala ko ni fajiri jeman bora fajiri fimala balmo al-fajru sadiqu wal fajru al-kadibun fajiri chinyala marbe fajiri galola marbe fajiri galola ma minima haramu ye bolo ola dumni ma haramu ye bolo ola de ite saka sallike o kono fana me fajiri chilama ba fu mi ma fajru sadiqu no fajiri kene chira de sa sumba te saka dumni ke tunwi te saka mete se muso ka fo nyonya fajiri salli dagariye wa zakara ahli al-ilmi anna bayna fajr as-sadiq wal fajr al-kadhib salasatu furuq doni ke bawo ko fajiri chinyalama ani fajiri galolama ko faranfansha sabade bunu nyogonje difference sababu nyogonje al-farq al-awwal difference follow faranfansha follow anna sadiqa mustatira mu'taridan min janubi ila shimali difference follow fajiri chinyalama ni aleka kene bora aleka kene beta ale be balamide kata kini ani numa aleka yele be balami odela fajiri chinyalama ni aleka yele mbora sankaba kire munu na abu ujeya ka yele bon ale be balamide ajeman beta kini ani numandela fajiru al-fajru sadiq walikajibu mustatilu minye fajirin galola mai ale yele beta sanfede ni mogo mimbe ewa dibi ban yorola ibe se ka ni faranfansha do odela fajiri chinyalama ale ka yele mbe baramide numa ani kini me fajiri galolama ale ka yele mbeta sanfere chide nya tawsiri hadisa da ka jambi sarahani iyado kungo kono fendo be kungo kono na la awulular mado abe bamina o kuimbe chogodi ha akuimbe nkurulendo kata sanfe ngati ni tune so ni ko ngati ni tune do ba fo kungo kono wulinu me do ko wala abamman ka ko wala wa abe e wa chiden nyim hammina ni nimbe yede nan ko nimbe be prepare latige abande go on ba fa an ka kuma fo doro kateme kasoro chiden hammina ni nimbe ka prepare latige de ako fajiri galolama ko ale ka yele mbeta sampe ka jambi sarahani komi kungo kono no wulunin kube chogome fajiro galola man ka yele bo chodela mumtadan min sharaqi ila al-qarbi o ye fajiri ewa aleka ewa yele abeba abubu tile boyoro kata tile biyoro sanfe o ye fajir al-kaj anko fajir sadi wale ka yele mbe balami kini aninuma mi fajir sadi tabita sanfe de tile boyoro la biyoro aleka yele mbe nunundela ninya faragu foloy al faragu sani faran fansha fulana mimbe fajiri tinyala mani fajiri galola mani nyogonche anna sadiqan muntasila bil ufuri
وذلك بينه وبين الأفق جلمة وذلك بينه وبين الأفق جلمة من فجر تشنيلما عليك يلي أبي سانكبا كيرون النور لمبي سانكبا كيرون بدلا كيرفلاو بدلا فجر تشنيلما نالي يلي بو ni sankaba fan falla jabe jeleno yelen ba bela aba be jeya wajalika min fajli kay wa galolama bainahu wa bainal ufuq jalama divide ba aleni sankiro ni nyagonje iba ale yele ye sampede min ni sankiro laje sampela kirefela laje dibi udebe fajri galolamanta al farq salis faranfansha sabana min be fajiri ciyala mana galwa mana nyogonce anna sadiqa yamtadu nuruhu wa yajdadun walikaji wa yajulu nuruhu yajlam fajiri ciyala ma fule ni alekene cira dobe fara yelen ka katade fo kata duguje dibi worete do tuguni fajiri ciyala ma ni alekene borale yele bo yele be jiri katade fokata dugu je dibite ite dibiye me fajiri galolama aleka yele in kofi abobo min kalama abe sagi kado dibila aleka yele in kofi dibi be se ka sagi kado donc ni faraku saba ni faran fansha saba ne be fajiri tina mana galolama ce boni mugo ye nunu fana dode hari ni e yerebe e wa kungo kono na la yoromi ibe se ka fajiru bo nyogona ni yere ni yenin taman sewdo donc a fajiru sadiq wal kajibu ko kafaran fansha ninde nambora o yorola bo ni aya min fulen ninye ala ya la daga nye an ka dumuni ka an ka muso ka fo yonya fo kata fajiri kene de ci bo anye fajiri kene munu ta manse fo sisa ni be nunundo a dagara e yere ka mi ka dumuni ke iki ka muso jenyo yonya fo ni yere ya do ko fajiri kene cira ala ye mini ki yere mina kabo dumuni la ki yere mina kabo mini na no natana ala ya dilo fajiri de la koy fajiri kene ciri de la ni yere be fajiri kene do ni yere ye mi ka dumuni ke fo kata fajiri kene ci dilo lo odela odi ato anko ko min bi hada madon bono ni fana la sungalo damina utumbo papio fana ni ka fembe bla arejo soso la utumba abla arejo soso ka don ko ni ye suguri dun ini salatu ce militi tani duru kana dumuni ke tuni do ko militi bisaba ali musakiyatu iki yere mina kana dumuni ke do leri kele ko ka suguru duni salatu ce ko bilani nyogonce della tola de oni ni ayate nyogonta ayayin ko ka dumuni ke ka miro fo fajiri kene de kacci aw tiden ka hadisa fana yode fo fana hadisa na nan bai to ka hadisa kabo ciden bulon ako anna bilal kana yujinu bil layli wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulun wasrabu hatta yuwajjina ummi abdullah ibn ummi maktum fa innahu la yuajjinu hatta yatla al fajr ciden ko ako ni bilal ya salli wala ayemmi ni sungalo do aye dumune ke akammi parce que bilal ale be salli wala sufela de la ayemmi aka dumune ke fo abdullah ibn ummi maktum no ye salli wala wakati mi aya yere mina kabo dumune la aya yere mina kabo menina parce que ote fajiri wala abara ote salli wala abara fonni fajiri kene de cira parce que riwayat dola ciden ko ale ye finyato de ale yere nyate fenna mogo munum be de nu ko dugu jerade wala ale be salli wala donc ni hadisa ya ira yere minate ibe dumuni kede kamide fo abdullah ibn ummi maktum ka salli wala no ye salli wala wakati mide ibe yere mina fajiri kene cira donc ni hadisa ni aya donc ani ewa mimbe mogo bolen utenyo gonta hadisa wore fana nana abu dawuda kono hadisa in sanadu sahlendo fana ciiden ko ja sami'a ahadukum nida wali ina wala yadihi fala yadahu hatta yaqdi hajatahu minhu ni hadisa Sheikh Albaniya lasa Sheikh Abdul Musin Abada ko hadisa sahlendo do ciiden ko ni hadisa kono akunna dola kele
na ye salli wole la me abake ka salli wole min ye fajiri kene cira abake ka salli wole atilo be wole li kanna ika jimina bi tegela hiden ko kana jimina yisiga abara foyi ki ka hajo bola be mini mingami ni salli wole la salli wole damina ni ka jimina bi tegela kabai kana sagide ekime ko Abdul Musin Abari mo konni hadisa ka kene nyele ya Allah me bolo abi Dawuda sarhula akonni nya hadisa sahalende men ni hadisa doni ke bagaw ye bara chogo fula fula parce que Ahmad ibn Hanbal fula ka majabi fule ale ko ni salatu bola ko ni salli wole damina ko ika dumuni bila ika mini bila bal ako hari dumuni min bidda kono jimmi bidda kono tu kana kono ni salatu bora ko ni salatu bo o be Ahmad ibn Hanbal ka majabi la anin ni hadisa be nyogon ta chogodi doni ke ko ni hadisa bara chogo fula bala folo bune useminu ko ambe ni hadisa bilade salli wole la mi ni alebe ajate mina alebe ayere korosi ka salli wole wakati nye doni salatu bola mimba jate mina ni salatu boli tora militi duru ni salatu boro tora militi ta bon nebe salatu bo ola purun nkana faratu ewa mogo kana tammi ewa sogoma kononala mana salatu bola mimbe yere korosi ke ka salatu bo wakati nyeni doniye kwambe ni hadisa bila odeka ni o salatu bola sugun na ye salatu damina e ka jimfle bi tegela iba fe kami ikami ni continue parce que wakati mashewo ale donen do ale be salli wala wakati ni doni wala ni o salatu wala sugun na ye woleli damina e ka jimfle aya soro e ya takata idama si e wakaba ikami ni dafa no simino kwambo ni hadisa bila ninde ka kele ako ube fulana parce que ala ko hadisa ko kuma fula de bara sahara do goma masa bo akunna sahara amba bila nin ko fula de kam fule ka folofo salatu bola mimbe sali ayere kolochi ka salatu bo wakati nye hadisa in kam bo de ma ikani kam mini ni ka dumuni bila no oye dumuni min tara ka ti damo dafa me kana dumuni kurata de bo ko atogo ya fulana bo salatu bola mi alebe salatu yere bo wakati yere de la alete ayere korosi ka salatu bo wakati nyede nin koni ni fajiri kene yere de cirabe salatu bo aye woleli damina e ka jifila ya soro ya takata idama ube kan logoma bi bolo kata idama o ya soro nin tarakaba donc doni ke ba ko ya juju fili istidama ma la yajuz fili ibtida koni hada made ni donna ko dola abe daga ye ka kodo dafa min te daga ye ka kodo damina kurai ubo misali yake mbunu semi ba misali yake misali ya ciden ko mani adraka rakata min as-sala faqad adraka as-sala mana mo misisa eni wakati boli tora tawa wakati kunkurune me eye farda arakan kelen dafalen soro ka soro wakati mabo hari ni wakati bora ila ato dafa ciden ko ye salli soro ko parce que hada made ni donna ko dola akinya mariye ka duma kai ka dafa ani ka kota kure ko tekelenya nyaye minya Abdul Musin Abada fana nin kuma kelende fonni hadisa sarahula ako hadisa illa nyini yede ni salatu boray salatu damina aya sore ka jifilem bi bolo jibe kata abu ibafe ka do idala akube logoma bi dakono salatu boray salatu damina akunni hadisal la nyina yen no yakiye nin ko ni bidda kono o kunu jifile min bi bolo kanay dama kanu sagi tuguni imi ya zuzu fili istidama ma la yajuju fili ibtida findu bi daga hadama denye dumelila minti daga ye ka fenda mina kurai Abdul Musin Abadi fana ba misali yake jumaye akon misali la kiden ko ni hadama dembe na mutani hiju be almura ika kasa jalan ki fari kolola ni eye kasa jalan ki fari kolola namu tato bo hari namu ko fe kasa jalan min bi fari kolola iya dala iya doala sani kan namu deta silamiya sariya jera wala parce que namu ko fe imake namu nyefe iye kasa jalan min kila ode kasa fule kato inofe
o dagariye min namu ko fe te saka kasa jalan kurake yirela donc akunni hadisa la nyini ode yazuz fil istidama ma la yajudu fil ibtida findo be daga mogoye dumeli la yenni ndamina e ka dafa ani mogo min be ko damina kurai ate kelenye donc ni hadisa be bara o sugude ka ni e ka logoma bi da kono kaba e ka jifilen bi bolo kana idama kaba ni salli wole la salli wole damina noya keriye e kita dafa mi abdul musin abadi ko ya nyininka bo yala dumuni mina min be duguma ibe se ka dumuni kontina kolla akom mini ni dumuni te sugu kelanya de mini ni jifule bi bolo la abake kata dama ibe se ka do odo idala ni salli wole dan salatu damina na ibe ka mini to dafa hadisa in koso dumuni logoma min bi da kono anta fo ko tu o kuno ni hadisa in koso akome dumuni mi sigilembe duguma minan kono koni ka dummi e wa logoma kurata ko yubo dum akote daga yede ni salatu borote daga yede dumuni salatu bola ye salatu bo damina ko yibi ka bolo sama kata minana duguma kam logoma ta kono ka dum ko ni salle wole la ye salle wole damina ikana wuli kam minan ka fo ikima ko nyana ba ko tebe ako dumuni ni mini difference bunu nyogonji mini ni jifle bi tegela be kate dama ika mini dafa me dumuni kana logoma kurata duguma de me logoma min bidda kono no ya keriye abi ahmada kamma jabila koy ko mintu adagara hadisa ko so iko kono kono wala ni hadisa fara be barake min to wadela akanin famu aha ambe teme kata aya toma bo aya yi aba kono wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid ala ko kana ka muso ka fo nyonya nabe itikafu la misiri kono la yaghrubuha wa huwa mu'takif haja huwa li amru al muntafaq alayhi inda al ulama ni nye koyel itikafu la ni nye sharia itikafu la sharia mi doni ke ba ma nyon so sala ube bennen baka itikafu mo muso ka fo nyonya te daga ye ni be itikafu la misiri kono ate daga iki muso jenyo ya te daga ka kafu nona bali itikafu mo ni be itikafu la ewa anko ni darura do nana ibe se ka boka tika soko misali ebe itikafu la misiri la janaba yisoro gite misiri kono ni be ko ni ka duka sura daga rai ka boka tika du kono kata janaba ko kana a ube nyegente misiri kono bana kutanna na ela ube sugune ye soro nyegente misiri kono ika doni misiri ka suru adagara ika bo ikata ewa nyegenke ika du kono ikana a ube ebe itikafula mugote mimbe dumuni takana dima misiri kono fo dum wakati ikata dumuni ke ka so kono kana itikafu mugo ibe sheka bo kata dumuni ke ka so kana bo doni ke bo ko tali min fule ni tara ika musobe kana ambrase kana muga nyogonyani damu yede ika so kono na tali dagariye haju ni darura hadamari haju ni darura do kama ani islamiya sharia darura do kama dagarai katika so kono kana me kana magika musola yede hari ni je nyogonyate kambrase ni damue kamina ni damue kana kede ni be itikafula doni ke babe bennaka anna al mu'takifa yahrimu alayhi an-nisa'u ma dama mu'takifa fi masjidihi doni ke babe bennen baka ko itikafu che ni be itikafu la misiri kono ko ikam muso haramu yarika walau jahaba ila manjilihi li hajati la budda lahu minha ma bunka sire ya nati shiakele netunye nyemmi nyefwa hauka kitabula ayado sarha kono tawsir kono ako hari ni tarika so kono haju dore kama fala yuhillu lahu an yusabbita fihi illa miqdar ma yafrahu min hajatihi tilka awa ko har ni hajude nanay katay ka sokono koy kana toy ka sokono kana meyede fo haju hakke min bi minay e kana me ka sokono de min qadaile khaiti aw li akli ni tara bana kuta min kama o ke wakati ninde ke ka sokono banna drobo ni tara dumuni inde kama ni dumuni ke dro kana dumuni ko fe kana sigi ka sokono kamede bo walaysa lahu
ako ate daga itikafu mo na tara ka sokono an yuqabbila imratahu ako ate daga ka muso ambrase de wala an yadummaha ilayhi ko kana ka muso mina ka bisi kana yerema de wala yastaqilla bi shay'in siwa itikafihi ikani yere sugulani foyde itikafu mo ni ka itikafu te har ni tara cilay ka sokono kani ka muso ambrase de kana mina de kana ma nyonyoni damu kano kede wala yauda almarida ni mogo be itikafu la iteta bona bagato fo lakini yashhadu anhu wa huwa maru fi tariqihi me bana bagato be se ka mogo nyinin kala itemeto akas nabi kasirala mana haju munu nya Allah daga ikata ikasokono ja bana bagato dobe abika temesira kono itemeto ka mogo nyinin kala karasabe chogodi bashi tola me kana tafu Ibn Semira rahimahullah akan majmu fatawa kuna ko itikafu mogo akabara ko doni ka yutila tila yoroma saba itikafu nibe itikafu la ko do be iye ulu sarati yereka imu sarati ka adagarai kan ulu ke kito itikafu la ni nye fuloy oye jumaye an fule kan munun fosisa ko munun ye sariya ye ko mimbila ika misali la ebe misiri kono janaba yisoro ki bo kata janaba ko ye sariya kala nyini dode itikafu mo be se ka bo ni ko kuso kata akaso kono kata ko abo chogola itikafu mo ka bo kata dumunike ni mo ta bolo mimbe dumuni la sama misiri la kata dumunika ka sokono o dagaraye mu itikafu mo kata nyegen na ka sokono o dagaraye ni nyegente misiri kono ayen ni sarati amani sarati nunu dagaraye adagara itikafu mo kan nunun ke kele itikafu mo na be itikafu la aka bara chogo ya fulana bara udobe na yu sarati ayire ka donto adagara ka bo kuke na mu sarata ayire ka te daga ka bo kuke oye bara jumamuye bana bagato fo ni itikafu mo na be do itikafu la na ma sarata yire ka bana bagato fo ate bo kata bana bagato fo ate bo kata janajala me itikafu mo donto itikafu la akabali masuru do bana lendo aya sarata yire kan tigi alambe nintile hakeke itikafu la ben nindo hakeke itikafu la me ne ka karasa mankene ate se kanya ne ka har donkelen nin mata fo ni ya sarti yire ka mbedo itikafu la de memba bila nyire ka mbe bo kata karasa bana bagato koni fo adagarai ka bo niye ni sarati adagarai ka bo a ube ebedo itikafu la ika balima fusuru do ube ka terinyuma do abe bana do la bana minye siralen ba ko ate bo bana ina abe se ka fatu kito itikafu la ale fana ka janaja te se ka ke eko wo idonto itikafu la ya sarti yere kan tigi ala mbedo itikafu la de me ni karasa bana bagato do te ni afatura kasoro nebe itikafu la mbebo kataka janajala ni ye nunu sarati yere ka ibese ka bo ula ni mu sarati itebo ni nye fulanai chogoya bara chogoya sabana itikafu mo bolo o sarati rawo o ma sarati o te daga ye koke oye munye mo be itikafu la nka bon nkata sugula kata minando nyini iyo sarati to umo sarati mu itikafu mote boy itikafu la ninkama ube mbe itikafu la ikabo katika muso jenyonya ka sokono ka kafunyonya ka sokono ka saki iye ni sarati iman ni sarati ni mbole te daga parce que nunu ni itikafu te nyogonta nunu sarati la uma sarati ni mbole nunu te daga ye awa itikafu mogo kabara utilale kata ni tula yuruma saba o fi jikrihi talali itikafa bada siyami bunkasiri ko ni ala ye itikafu ko sun kofe irisadu wa tanbihu ala lil itikafi fi siyam aw fi akhir shahri siyam kama sabata sunnatun anni rasulullah sallallahu alaihi wasallam bunkasiri ko ni ala ye itikafu fo hijuka kiru kofe hijuka sun fole kofe sun ka ayo fole kofe ne ala ye itikafu fo ako kofe akon ni nyaira nala yambira sira ko ni mugo be itikafu ke akanunen do ikasu
itikafu ni sunde ka ke ɲɔgɔn fɛ ube i ka itikafu kɛ sungalo tallaban na komi ciden tun b'a kɛ cogo min dɔɔni kɛbaw ko kuma sahalen sunte itikafu sarati ye dɛ mais itikafu fule kana a sun ayaw kɔfɛ cogo min a y'a yira na itikafu a kanunen do sun kanunen do a kɔnɔ n'i bɛ itikafu kɔni kɛ a ka sɔrɔ sun b'a kɔnɔ o de ye sunna o de kanunen do mais a bɛ se ka kɛ hari ni sun tɛ mais a kanunen do i ka sun ni aya kosɔn ani ciden ka sunna nana annahu kana ya'takifu li asr al awakhir min shahr ramadan hatta tawafahu Allah thumma atakafa jiwajuhu min ba'dihi an ba shi to ka hadisan nana ko ciden maguli ko atumbe itikafu de ke sungalo tallaba na fokata fatu de ciden ko ni donna Madina sungalo tallaba cite na ma itikafu te ayeti itikafu ke sungalo tallaba ko ciden ye itikafu ke fokata fatu ko don kuma ko hakili jigi do be ya ko sunna do fule ko de ciden donna Madina ko ama o sunna toye ko mi o sunna nyana malen to mo golo kosobe mi sunna o do be ciden nyuke ku bila iba soro mo hamina no le ka bamba uluka ka teme fembe ka itikafu sunna fule de ciden donna Madina ma toye an ba shi to ko tallaba be itikafu fo kata fatu awa ko fatu len ko fe fana aka furmuso ye itikafu ke akofe donc ni ya iran ko muso be itikafu ke silamiya sariya la mais aka ke misiri min ni hakili sigi bi kai wo ini wali ce ute nyagambi ini cete lankolonya ma lankolon tenni molo balu te sega to kam molo balu ya ira ila tito misiri kono ni yo hakili sigi soro muso yo hakili sigi soro misiri min be sega itikafu ke mais ni mo hakili sigi soro misiri min na ikana itikafu ke wa fi sahihaini أنا بغاري مسلم كنو أن صفية بنت هيي كانت تزور النبي صلى الله عليه وسلم وهو معتكف جاء الدغرا نيبه اعتكافلا إموسو بسكا بو دو كنو كان يفو مسيري كنو باشي تولاد مي إتي أمبراسة إتا مغا نيغوني دامو يده من تشيبه اعتكافلا أنفا منا نيغوما مبتا بوالا مبتا فو أكا برو كونكرو فو أكا ساقي كتا سوكونو فنتولا obe kibariya do nana bolo sokono akani segere misiri kona ko nya iran nyogo nakasage katabashi tola mugon kito itikafu le kam muso bese katabo ila o de la ye munye amba safiya to ciden ka furumuso adella kata ciden fo itikafu la fil masjid atara ciden fo itikafu la ka ciden to misiri la fatahaddasat indahu sa'atu aye baroke ciden fo wakati kono ثم قامت لترجع الى منزلها وكفي انبا صافيه ولي كو ابي ساغي كتا كسوكون وكان ذلك الليله انبا صافيه ترى تشيدن فو مشري كونو اكيرا سوفلا دلا فقام النبي صلى الله عليه وسلم ليمشي معها حتى تبلغ دارها تشيدن يري ولي لا نوفي مانا كبلا سرا تشيدن يا بلا سرا فو كتا شاكاسو ciden bora misirira ka bo annofe fo katabila kaso wa kana manjiluhu fi dar usama bunjaydi wa ya soramba safiyatu kasoyi usama bunjaydi kaso be yoromi fi janibi al madina kirfelala ya soramba safiyatu kaso tumbo yorodela falamma kana bi bari tariq tumami ciden amba safiyatu tato nabake kabila sira laqiyahu arajulani min al ansari madinan kacce fula wuni ciden benna ciden na furmuso imbe nyogon fe amba safiyatu falamma araya nabiy sallallahu alaihi wasallam ashra tumamu fula ye ciden ye bo ciden na ka furmuso fana be nyogon fe yu sentele ya mana an manka ciden na ka furmuso an ka gerwula ube an ka uluye yu sentele ya ku beta wa fi riwayati tawarraya haya'a min annabi sallallahu alaihi wasallam li kaunihi ahlihi ma'u ananan na chogo dola che fulan yu dogo tumamu yecci de nya ka furu muso e doro yecci de nye ana kam muso yu dogo uya umalo yara ci de ma ci de kanu lu fulaye
ka don nunu nyen ka muso be nyogon fe umalo yara chide ma uyu dogo ko parce que chide na ka furu muso be nyogon fe amanka an kuye umalo yara chide ma uyu dogo fa qala lahum sallallahu alaihi wasallam ala irsilikuma tuma mi chide fana ya don nunu ya sentele ga ku dogo de chide ko ayde ako aye tama ka tama chogola aye na kasira kana kasira farade innaha safiyatu bintu huyay ni muso min be nyogon fete safiyatu bintu huyay de do mana kayirila ka furu muso de don ay la tusri'a wa a'lama annaha safiyatu bintu huyay ay zawjati kiden ko fula kana senteli ade afula ka do fana ni muso min fule nyogon fe safiyatu bintu huyay de don furu muso no de do de fa qala subhanallah ya rasulullah ce fulain ko sene bi alai alaka cide mana wuru fana ya yira cide amma shikila ko ni wadi muso be nyogon fe o shikam mana haramu matton ne undu sukunna sene bi alalaw konan so alaka cide fa qala sallallahu alaihi wasallam ciden ko laka tanuna kisibaka inna shaytana yajri min ibni adama majra dammi wa inni qasaytu an yaghjifa fi qulubikuma shay'a ciden ko shaytane abe boli hada maden fari kono komi joli be boli fari kono chokomi de nisirana shaytane kanata fendo de fili afula ka dusukon kono aw qala sarra wobe ciden ko sirana shaytane kana ko jugu do de fili abdu sukon kono ko da ton fana yen ninfo balmon nin fana ye fayda min dama ya ni kera mogo ye idonendo e bonyanendo e karamalendo idambilendo kata dina karamoyama ani dina wajuli ani ewa dina dawana laseli ani almamiya ini muso jole kare konona na wakati beni muso jole kare konona na yere korsa mare parce que be fendo de bila mogo duskun kono nu yuni muso jole nya dra be fendo bila duskun kono karsa yere ni wali muso jole ufule bedde kono fule kare kono donc wala ode yato mogo donende bonyanendo karamalendo dina nyema ya dobi bolo ube dina kunko dobi ka nu nani ma bolon kono ube nu yini muso doye nyogon fe abanga tigiyede karasani muso mimbe nyogon fe furu muso de do ube nini muso min fure nyogon fe balma muso de bakele fakele na be fadela ube na be badela abange mogo yere sino ibe min kalama dura be tafo akali mamimba nyere teminani wali muso do tegebe nyogon tege mogo tede nyere abetafu wala oko sugu an kan yire kurusuma karamogo wajulu kelaw dawa kelaw almamiu eni muso kana toska sigi hari ni muso minyi ijo hari ni muso minyi jo kare konona na bidde konona na mako bala ila akadina kona kanyini kali dola ube uyi mogo uyi ini muso donye ye nyogon fe abetama sana tigi katana ye nyogon fa jaya yede ni muso min fule nyogon fe ni ka furumuso de do afwa en ka furumuso de ni ka balma muso de ka jumara mi do diko banga yede sana kata parce que shaytan kanata fembila dusko ni nye seba uyere chiden ko nisrana shaytan de kana fembila aduskuna ni nye chiden yere akon sirana shaytan kana fembila aduskuna e mo sempulu do an munumbe wakati la limanate mo la limane udda falen ala en siranya udda falen do an mun be wakati la jugu ya kacha besen ko ya kacha tinya ko ya kacha do awde kanka janto yirela akanka janto aw yirela kare konona na ibolo muso bolo ini muso katama ke nyumo fe kare konona na karamo ni muso jole wakati be yere polo samade me hari na kera dom na kera wakati mi ni mo mi niye ni nya to ni muso injora yo banga tige ani fendo kanata de ndella ko nyogo na fo sugula adella ka ke anka sunna karamo dola jamana dola nta fo sisa a wakati nya fo sugu dersula do wulila kajo akoy fule ka kuma min fo akera nyere nyaade la jamana ina iye jamana min fo mogote de nyere mbora kalama sunna karamo la sela do de ya do ni kera sunna karamo e dro ewa date teme cinya ka ye yire ka kuma cinya jala fu baga
ni kera o ye sunna la doro I janto yere la o be galon yere siri la pour ki nege bo mo la atugo tumbo o de la sunna la tumbo chogo de la chuna ka che fari do redo mogo munum ba contrôle dondola o be jamana minna jamana o kam mogo jamana imba to fo jamana intunye gabo bandu de do che so e do kan e wa e muso do ka che so sufela la muso hakli jigina limamin de la tara kunu ako bandu yenche nche so de almamu tara ya soro che so lendo almami fana ma tola afana ye mugo wele o sufela la kafara yereka utara dogotoro sola numu so she tara dogotoro sola bo mus dogotoro ye banabagatol laje banabato be dogotoro sola ko sisa we worna si do di ko katasa almami maso o sufela la kamuso in kelem bila ko kata worna sisa banabagato in fana atese katnya fo mo katwa so akoro dogotoro sola muso fana tese ko nyanabo muso in kato banabagato in koro dogotoro sola ulukata umadda wala o sufela la wale chemi fara yereka ako e kato banabagato in koro nena aka muso in beta worna sisa ubora dogotoro so kono jole gotorondala de ube taxi kono de kamalendo de fule kana temewula ale ma nyanyini yere atara akaso kono ale fana ni ewa mogo wore min be si so kelen kono o so imbe ewa o kamale ndo ya alebe alimami se porte wakati be abaka kola ni mi nyintemenula ote alimami ka kola anana ni na so kono dara ko nema au be ewa karasa nema au mafawe mfule katimani wali musola sisa ni suina gotorondala mfule kateme ani wali muso jole la sisa ni madala wuli ankata nka yirila nanya soro nu matta tisi soro amba soro ni mfana ko yengalonde ako wuli ankata ga wuli la utara uya soro nu matta tisi soro yu jole soro unana uya nyogo fo ako au betame ay ako ninde tarafo ne ko alette menene wali muso jole no yo ako ateta tugune de abe faranka takisina de utara furasa unana dogotoro sola ukanya tala ni muso a cede fuleni ni bandu ya soko atara nkunu nye karasa de fara nyogo kanana uye woruna si dedi ne ko nkato nyogo nkato banabato koro neni muso nkata woruna sisa ayan dolen soro ode la ko yeninde de ni mfana ko kamala indo ima ko ima malo yawa ninte male yatoe abake ka galonda mogola wala wodi yato chiden ko nunuma akon shirana shetane kana fendo bila duskungu fingo finyeto huma yoro ye ani shika yoro dina alimami dina nyema dina wajulu kala dina dawa kala iyere mabo yoro lade boati daw bari daw dolomi yoro kare konona na wakati be ni muso jole karamogo ku yere mabo nunuma de nunu nyeto huma yoro de karamogo ku mabo nunu yoro ma ewa hari ni mugo minyiye boati dala domi mugo munu nye ereswara do dala dolomi yoro dala domi ku minyi lata ya fode karasa ne tayo ne na yorote ya nyekoy menin ko de yennatiya ika banga yede shetane kana ta fem do bila duskun kono ani fen do kana ta kata chari donc ambo soro amba safiya to ka hadisa in faidala ante hadisa yorola me bunkasiri ya hadisa indo itikafu in kama ambo nafa soro yade wariyato harbi amatilaw qala safayu rahimahullah tuma bunkasiri ni hadisa do akwai imamu na safai ko alaka nema arada sallallahu alaihi wasallam ako cidenya la nyini de an yu'allima ummatahu tabarrum min at-tuhuma fi mahalliha ko cidenya la nyini da akan manton tuhuma yoro an kan yira kurusuma ko imamu na safai ko ni hadisa la nyini munye ko cidenya la nyini ka kan manton la duniya de
fingo fenyetu huma ke yoro wuye an kan yire bariya kabo uluma li alla nya ha fi mahajuri puri kanata tabila ko jugo kono wa huma kana atiqa lillahi min an yajunna bin nabi sallallahu alaihi wasallam sayya sino ni madina ka kamalin fula nunum be sira alanye ko be fenwore jigini ci danya koy nunum be sira alanye ko be fenjugo bishiriya ni ci danya ko be sira alanye oma me ci den de yen ninke mene puru ka kam manto kaunde la dunya fingo fenyetu huma yoro ni shika yoro ye an kan yere korosuma de an kan yere bariya kabuma an kana tabbi ko jugo kono ye wallahu alam o ko fa ko summa al muradu bil mubasarati inma huwa al jima'u wa dawaihi akom min fora ayayin kono koy kana akana muso akanu kafo nyogonya kato misiru kono akol la nyini e kafo nyogonya da ni fengo fembe mugo wole kata muso ka kafo nyogonya ma min taqbili ambarseli o mu'anaqati anika ewa an nunda nyogona wana hawi jalika ani uluna nyogona fa mamuta atu shay wana hawi fala basa be ima ini muso ka fendo di nyogoma nimina ha bashito nena ka fendo di nyogoma bashito la de me ka an nunda nyogona ube ka adawda nyogona ube ke awa am nyogom barasi nyogom kamawula muanaqatu nunun tetebe ube kamaga nyogonyani damu me ka fendi nyogoma bashitola fala basa bihi faqad sabata fi sahihayn abu fana dalilanati akwa sabati rabbuari muslimu kon anni aisha radhiyallahu anha kadisa min an baishatu malaka je kabwama annaha qalati an baishatu ko kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudni ilayya rasahu fawrajilahu wa ana haidu ko ciden tunkera nabe itikafu la misiri kono parce que amba shetu kaso ani misiri u koleni de nyogona ko ciden tunkera ko nabe itikafu la misiri la ko ciden ba kumbo misiri kono kanale makaso kono abe ciden ka kumpenye ka penye ta ka cide ka kunshiri ka penye ko oba soro fana ko haidu be alela alebe kalobola na aleba kaso de kono وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة الإنسان أم باشتو كو تشيدن تنتي دوالي كسوكو ني هذا مدن حاجو دوتي قالت عائشة أم باشتو ولغد كان المريض يكون في البيت فما سأل عنه إلا وأنا مرت أو كو تشيدن تنكر هاري نبنا بغتو دوبا لي كسوكو ko ciden te tabbana bagato fore fo alette metode ciden bale nyinin ka bona bagato imbe chokoti donc ni nya ila nan ko ite tabbo bana bagato la de me itte meton ibe se ka mugo nyinin ka bona bagato dola ni nya ira na fana ikam muso ina be se ka fewndo mina nyogona ni mina ha bashi tola kito ite kafula bonni hadisa una nyogona wallahi mbalema ube munyirala furu nyogoma fulaka aka furu ke ewa furu je nyogonyuma je nyogonyanyuma okasoro furula awun muso do ni uche udo che na le koni be do kono doro hari ni ayelelende nana dudala du koni da konkora ko be do muso ka doro dimi nyabe shishi abe muso yumfana nya shishi len soranye furu chama bo chogo de lanka kafula shisa enya shishi len be do katay ka muso ma e ba le nya shishi len soro mugo munum be nilla halala nimbe penye take kunkolo ko kushigi penye chogo ni furu nyoma fura munum be nin chola nyogo kumpenye be ni nyorola nimbe ya irana ko chiden na ka furu muso furu damu dandero furu nyogoma damu dandero aba kumbo ka ko aishetu ka aleka kumpenye awa harisa dola chiden ko amba aishetu ma akaso kono ko tapita ka dide amba aishetu ko nebe haidu de la de nebe kalobola ko ka kalobo ati tegela ko haidatuki laysat ala yadiki akwai haika haidu nti bolola de ka fenta ka dema misire kono haidu to bale ka haidu nti bolola donc ka fendi nyogona uluna nyogona bashi tala
ube ni be itikafu la ka muso ki ku ikum penye ani ewa penye ka bo sokono kane ni abe ewa na ni fo ki kum penye nay bashi to la nyona la itikafu la tumami ala yen nonu fo ako tilika hududullah sanin ka so o yoro mambalmu itikafu yoro la wa antum akifuna fil masajid iyado hadisa do nana ciden ko la itikaf illa في ثلاثة مساجد لا اعتكاف إلا في ثلاثة مساجد شيدون كو اعتكاف تكفو مسيري سبا ona na hadisa dokono ni hadisa fana sosoli bala sahara ba masa don ke ba doma la saha do ya la saha hari munya la saha don ke ba ko hari na sahara hadisa nyaira ko itikafu teke yoro sinni misiri sabate alikaba ciden kan misiri baitul maqdis nin nunun ta daga ika itikafu ke misiri sikono hadisai mbode ira ka jahiru me do ko sahara do mu ko masa bo doni ka ko hari ni hadisai sahara al itikafu al kamilu mana itikafu dafale itikafu min kabraje kaboni itikafu beye itikafu min beke misiri sabakono hadisai lanyini beke ode itikafu min baraje kabbo itikafu beye itikafu min dafale kateme itikafu beka were itikafu min beke misiri sabakono min lanyini te ko itikafu te ke misiri wore kono ni misiri sabainte mun koso ko ala yere ko wala tubasiruhunna wa antum akifuna fil masajid ko ala ko kana muso kafo nyonya kato itikafu la misiru kono ala yake jamude misiru kono ala ma misibo misirila me doni ko akanyi koni ni be itikafu ke misiri min kono ni yece aka soro o misiri jamasali be ka kono parce que ni itikafu ke misiri kono jamasali te ka kono imma salli wati na bo jamasali be ke misiri min kono ina ta parce que jamasali e wajibi de cheka ite se ko toy imma salli wati ina bo kata salli jamala ewa o fana ni itikafu teta o be boli chaya misiri kono ni itikafu teta imma ina to misiri kono jama salli nabbi o fana ibe junugo sorola wodi ato ko ni itikafu be ka ke misiri kono jama be salli misiri men kono jama salli be ke misiri men kono pour ani kisi boli la kele afula na ko kanune ne fana ni itikafu be ke akake misiri kono juma be salli yoromi parce que na ya soro juma te salla kono juma do fana foy ka boy kata juma salli yoro la de wala itikafu be ke misiri be kono mais akake misiri ni jama be salla kono akake misiri ni juma ba kono tilka hududullah aya laba ala kunnun de ala ka dawme ay hajan leji bayyanahu wa faradnahu wa hadadnahu min ash-shiyam wa hakamihi min fulen ni ni ala ya ka fardai munun fulen ni aya temenon kono ni ala yo bange awye ku dan sigula sun kirula wama abahana fihi wama haramuna anyi milla daga awye sun kono ayen ni me haramu yawma sun kono wajakarna qayatihi wa ruqasahu wa jaimahu sun aw munum tebbe sun kono min ne no yake awye ne nyogoya munun kawye sun kono nyo ulu fwaye nye ko munun geleya au ka asunto nyo ulu fwaye tumami ala ko ne ala ye nunun bange kanin kiru nunun fwaye ako tilika hududullah ni sariya munun fule ka bange awye ni sun kiru munun fule ka banga awye ko munun nogoya keraw ya ko ke ko munun ni haramu yarauka ko munun ni ala ya geleya ka kanu ke ka to sunna nununi alaka daunde de nununi alaka sariya urede ay saraha Allah wa bayyanaha bi nafsihi nununi sariya ude ni ala yire yu bangana yire ya muto mogoboro ayire de yu bange fala taghrabuha akana gire nununa ku kede ay la tujawijuhu wa tataduha akana temuka kana yada ka temuka de akata ko qur'ana kono ni ala ye sariya udofo ako watilika hududullah fala
ni aya laba ye mun fo تلك حدود الله فلا تقربوها tilka hududullahi fala taqrabuha uko akacha ni ala ye sariya de fo aye fɛnw dɔ de bila hadamadenw kan ko aye ninke aye haramu ko de kɛ aye ni haramu yara ba akacha ba fo fala taqrabuha aba fo kana gere nunu na de ne ala ye nunu de haramu ya bolo akana gere wala de bo ko akacha ni ala ye wajibu fo nye nim bila uka ne nyinke fara uka ko akacha ala ba fo tilika hududul fala taduha ni nye ala ka daunde na yu sigi kwa ka danya akana pa uka de akana temula de doni ke ba woni tafsir kala do yen ni fo ni ala ye haramu yera ko ke aba fo tilika hududul fala taqrabuha parce que haramu ni ya me nya ke gerela da do wodi ato haramu ko ala ba fo nunun de ni ala ka sariyaw nin ka dawne akana gerula de jan ko ko ke men ni ala ye kiri de fo kaw daya aye daya akana temeninka na abe ulul labanke tilka hududul fala taduha aba fo ni ala ka dawne ikana temere ni joyoro meta kofe to akofe kana temaka de donc nunu ala fule ka feundo de haramu yanka donc wodi atola ko akon nunu de ala ka dawnye akana gerula ne bunka siri ya tawsir minna wala taghrabuha ya tawsiru fulati bema wala tujawijuha wa tataduha akana temuka nabe yaduka kajalika yubayyinu Allahu ayatihi linnas ala fuleka sunka kiru bange anye chogome kama bayyana siyama wa hakamahu wa sara'ihu wa tafsilahu ala fuleka sun kiru banganye chogome de ana sariyaw ana faranfansiali kajalika yubayyinu sha'ira li ahkam ala lisani abdihi wa rasulihi muhammad sallallahu alaihi wasallam awa nin chogo kelena ala ka kiru tobe na ka sariya tobe aba be bange aka jonka nenka minye akachide nye muhammadu mwogo yenne nchokodela linasi la'allahum yattaquna ala baka kiri tobe bange anye akachide nenka nchokodela wanake sababu ya annasira alanye ayyarifuna kaifa yahtaduna wa kaifa yutiuna annado ambe kanda chogomi katala tamannodo ambe alabatu chogomi annodo kama qala ta'ala huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinati awagun abe komi ni ala ko aya werela ala de masay na ye jigilike aka jonka ye aya bangalewun jigi aka jonka liyukhrijakum min ajulumati lan nur pour ko boddi bi chamala kabila norola wa inna allaha bikum la raufur rahim ala ye nema gelentigini ani nema likelade katawma onana aya wore kono donc alhamdulillah anye min dafa ewa ni aya tawsiri woyanninde aha o kofe aya min kala nankam beta uma suratul baqara aya kemale bi shegin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله